Ligui Mangion n'a chié Samukani Woreye, Nyeshine do Fagali Kiriko doma, Kafara Oka, Aminana Kasoro Maramafen Babulu, Anika Farabula Tige Gafidoka, Minte Aire Tokolatai. Sharia ye Gafe Krengreni do Labla, Bololoka, min labla la New York kiritikɛ so fɛ tɛnɛndon sɔgɔmada joona fɛ Jessica Tish ale min ye New York polisiw ka ɲɛmɔgɔ ye tun ye laseli kɛ a ka minɛli kun kan a ye a sɛbɛntiya o sen fɛ ko nin ma kofɔlen minɛna polisiw fɛ Altuna kilomɛtiri 500 ko de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ni New York cɛ a minɛ waati ko maramafɛn tun b'a bolo foto caman baw la tɛmɛna u ka jaw kan n'o ye video surveillance ye ka kɔn Brian Gibson ka fagali ɲɛ ani o kɔfɛ ni ma kofɔlen n'o ye Brian Gibson ye Ameriki kɛnɛya assurance so United Care o ɲɛmɔgɔ tun ye ja minnu tun yirala o senfɛ tun ye sigana bin ni mɔgɔ kofɔlen kan min lakodɔnna McDonald baarakɛla dɔ fɛ Altuna ko mɔgɔ kelen de labanna ka Altuna finitigi polisiw wele New York polisiw ka ɲɛmɔgɔ Jessica Titch de ye ni kunnafoniw lase kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ o waati y'a sɔrɔ New York maire Eric Adams o tun b'a kɛrɛfɛ tamasiyɛnw y'a yira k'a fɔ ko nin kamalenni kofɔlen ni maa kunsigi fiman don labɔra polisiw ka bolimafɛn dɔ kɔnɔ kuma min na nɛgɛ tun b'a bolo la ka taa n'a ye Pennsylvania o tribunal so kɔnɔ kiritigɛla dɔ tun kelen don k'a minɛ o waati la ka bila kɛrɛfɛ walasa u ka se k'u ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati ni k'a labila ka taa di New York kiritigɛ so ma baw ko sigana binnen don a kan k'a fɔ k'ale de ye Brian Thompson faga Baltimore Banner olu ka fɔ la ko nin finɛkɛni kofɔlen in bɛ bɔ denbaya min na k'u buruju bɔra Itali ka kɛ Ameriki jamanadenw ye wa ko setigibaw don a mɔkɛ o fatura san 2008 waati min tun lakodɔnnen don n'a ka dugukolomafɛnw jaguli ye n'u k'o ma ko promoteur immobilier ka fara o kan yɔrɔ caman wɛrɛw olu tun b'a mɔkɛ tɔgɔ la i n'a fɔ country club ani mɔgɔkɔrɔbaw ka lamarali yɔrɔ dɔ fo ka se arajo so dɔ tigiya ma u ka mara kɔnɔ